Marabolo ni togoda kiwara btana ye buguni ngaw fe shifu nga jere ba min beke sawosa buguni no oyuka conseil régional ka jere tako flana ako nyamaya tume ministre Abdul Kassim Traoré famabolo baraw ulu nyamaya hukun kona na samia jina de brigade Ousmane Wele Diallo flake ale fana tuma keneka daku min tarasa shifu yelama me dugujugoro na fakola ka kene dugudo nga hakei lakana ani joro mesa kala yirwalu kundala jan kona na sa marabolo rebe ka tanye togo mi babu ina sa ayra sa wako shifina ka ko usendo bara nuna minye jamana donga hakei mi usenga do ula mata bulika jo chesiri ani bara mun na sigi senga bara hukumu kona na fana yiri turu bake yiri turu mbato sa minye marabolo yere joro besa ka minye shifu joro besa ka minye gouverneur sa aleka mamu mekanaka wala taro yiri turu bara bela jileke wala sa ayra sa wako bara yire kunchella sala ini ba mingera bugunga ga jeunesse forum fesa we ka yira sa fenfe dugujugoro na fa sa na bara weke shifina ka joro ka fuye utanu bla ka fuye bara mamu meta bara na la kolo shilu beka tugumina jeliya wala mun mina sigi senga ya saka bara ke usenga ye o fanana krengrena la o ka marabolo konnana kolonjaba ka fe ulu ye boulangerie kura soro minye boulangerie kura nye sa ni flana nye patisserie jakulumbe na fama ko Umar Maiga olu de kurmo karli ga sibiri temeni bara nkene ga sa sous-préfet au arrondissement sous-préfet central Sekou Damele ale tumei ale ni marabolo nyama bela jele ni dina tugu ni lada tugu bela jele na kene ga fala anya mvatew inauguration te tu fuye de anye paté mi ka boisson nyimi o save ka soro ka mi rezeni fem jumeni pen munu nunu anu kanga boro kono kata nu yeso guru kono anyo toyi okunne kata na tuguni donc kolonja baga falai patisserie kurai uya ira kwa bina na magonye bari ke uye kumate minye duguta srafana do falai ma chama me joye ka zole dai anulu ka dumuni ko nogoya dugudo nyere buru ko nega ni yo dale peu Umar Maiga sa aye dugudo wele falai uka deme ni bara ina kosebe ya sa jamana nyama yi hake munu fa abseka ulu dafa tugo mina minye jerenye akene ka fana minye marabolo nyama yi ulu fana nyina fa sa sania akana nyina oko sigira fana ka hake munu ba ka kulu bela jilembo asrafe ya sa bara mesaka nyanto mina sanga ufe muso ulu togola do nyene maya bara me talige farafina muso togola do na no kunyo jouer kalo tele bisaba ni kele seru baga yogo ni ale gouverneur ka KFE ale tuma ko keneka muso la ka ulu chela ji nyuma mesaka soro tugo di sa muso ba ka keni malekura nyata sira bara talige ula muso koni ya ira saka boko jigo gela koni asifeka foka temaninga biulu erabe mi nyini beda maga kanya ji soro lila sana marabolo na tengundugu bela jilen kona na okara ulu ka laini minye banyangara kaw fe plaque kunfola olu bora ka ba falai jouer kalo tle mugan kononto mi banyangara kaw ye olu ye ka plaque kuraw soro bara insa be talika ina fo mi me senga nga jamana fantan na ni bela ile na sigira senga jouer kalo tle tan duru ka se ka lakana sabati moto olu ka se ka yetu na sa o moto plaque ko no kunfola de bora mi papier mutu mubulo sa o kunye biduru binani ani seginye ayra saka bako munye moto kono munu ya soro sa o ye biduru ani seginye uka marabolo nyama mun sigileno kerengena la plaque ko kuna falai no isa sirbe ay folita no ta ganye si bolo fara mauma ka yirula saka bako ka wuli ka joke jako yala yasa minye moto tugu yo be seka na tugu na kana ni plaque nunu ta wera kala kana kama ani jamana dombela jelenga la kana kama bamako ya brigade merci